Ani su pa bakili. Ba ni su. Ko basite. Basifoti. Idengere la sana simaka. Odiaranye. Akera fama ko mi rezani. Merci. Merci. Alaga sanwere tayra na. San kemanga jega sel nyomo. Alaga minan ko be no ya. Merci. Alaga nyame wala. Komi ereba do ko ko chan. Jago riganga tabu o afai. Nani fu. Odiaranye. Bonana bo komi sada tigalay. Dossier yibe chaman dola. Amini nga yakina tay jumaka. Ndi ni nyini ngamba fi mbi doni fo. Da denya yoroka no te nere ti wonte kuma ni dossier la. Ukata kunche. Ni ala ko mbeke obeke. Sabra. Iko awende woni. Awbe delika manka me saria kola. Ni ko sira o irema ni maku do ta fa. Iyo mu fo nyana ka fo au yere dama woni ñokon ci abaw ñoko o yere ñini ngala no asoro ne maku ne memu abisi ka ko ñini ngali do funa ta profa mais ibise ka boka doni fo ni makuma do ba fo adakadi ga makuma denta anyana be dofo nga makuma ni kuma na fana do ba fo atumanga ki dado ala bon ikaga ka munke imanga ka munke ala ka to ibe munke akana ke dugumanya na usira mako asaria ko awa nere yi ube folo ka nyingali munun ke gendarmerie la de no papier au calan parce que nyere avocat nere avocat ta ou bla dossier ka ka se ka rasbat deme donc sababu la kibera munu be dossier kono nere baso parce que ni avocat ta c'est pour ka ki kuna foni dossier la donc yen kuna foni dossier la dossier kono ni mu me ka fo u minenendo ka sababu yake ko u ye bɛnkan jugu dɔ kɛ bɛnkan mun lawulilen bɛ tiɲɛni kama an ka sariya mun bɛ o taabolo kɛlɛ o ye code pénal ye ɲangini bɛ kɛ ni sariya minnu ye olu bɛ sariya sɛbɛn mun kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma code pénal donc o code pénal ni o sariya 54 55 ibe aketo 45 o sariya 45 na a kulo sabana ni ye sariya sɛbɛn i bɛ se k'a kɛ nin ye sariya 45 ye i b'a bolo sen fɔlɔ sɛbɛn a bolo sen filanan a bolo sen sabanan i bɛ se k'a sɛbɛn fo ka kɛ min ka di ye ɔ sariya 45 o bolo sen sabanan o de bɛ janfa jugu ko fɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ janfa mun bɛ lawuli tiɲɛni kama u ko ko u nɔ minɛnen bɛ ni o ye sariya dɔ fana bɛ yen o ye sariya 175 o fana b'a yira k'a fɔ tiɲɛnikɛlaw n'a fɔra ko tiɲɛnikɛlaw jɛra maa minnu taabolo ye tiɲɛni ye u dɔnnen bɛ ka kɔrɔ ni tiɲɛni ye u nana fara ɲɔgɔn kan fana ka tiɲɛni ŋaniya siri u b'a fɛ k'a kɛ a bɛ fɔ o ma ko tiɲɛnikɛla jɛkulu tubabukan na association de malfaiteurs k'o fana sen b'a la u ko fana ko sariya 147 k'o fana ma jɛ n'a ye k'i ka jamanakuntigi lakari o jamanakuntigi lakari la donc k'u nɔ minɛna o fana la u ko fana ko u ye janfa kɛ guerre wagati la trahison en temps de guerre u ye trahison kɛ sisan u bɛ a fɛ ka don sɔrɔdasiw n'u hakili cɛ ka u baga faga kɛlɛ la u ye walew kɛ pour que sɔrɔdasiw baga ka faga kɛlɛ la o ye i y'i ka jamana janfa puisque i bɛ jamanadenw i b'olu su k'u ban kɛlɛ ma k'u y'o fana kɛ n'i ye sariyaw lajɛ u ko fana ko u ye ko caman kɛ a ko daliluw ma fɔ dɛ ko ko sini sariya tɛ bɛn mɛ ko kelen mun don o ma fɔ mɛ u kɔni ko k'u ye ko caman kɛ u y'o de fɔ ka tila k'a d'a kan
k'u ye nkalon tigɛ k'a da mɔgɔw la o nkalonw fana sariya ma sɔn o ma ala ni kumaw fɔlen don ni sariya ka fɔcogo de ye n'i ye sariya ka fɔcogo fɔ i bɛ sɔrɔ ka don mɔgɔ ka kɛta la kɛta in est-ce que ani sariya in u bɛ kelen ye wa est-ce que sariya kan bɛ nin de ma wa u ye kɛta jumɛn bɛ kɛ ni nin daliluw bɛ se ka fɔ u ka kiiri ko la i b'o ɲɛɲini o ɲɛɲinini o bɛ kɛ enquête de kɔnɔ a kun fɔlɔ mun bɔra o dira gendarmerie de ma gendarmerie ye a ka baara kɛ ne da tɛna don gendarmerie ye kumakan minnu fɔ a y'u ɲininka mun na ne da tɛ don o la parce que sariya la o bɛ gundo kɔnɔ mɔgɔ man kan ka bɔ ni o ye an b'o to yen mais u nɔminakun kɔni o tɛ gundo kɔnɔ puisque o fɔra ne yɛrɛ sɔgɔmada in na ni kunun bɛɛ ne y'o mɛn RFI bɛ ka segin a kan u y'u nɔminɛ kun mun na donc o kɛra jama bɛɛ niyɔrɔ ye donc jama bɛɛ niyɔrɔ bɛ mun na ne bɛ se ka dɔɔni fɔ o la a kɔnɔna yɛrɛ bɛɛ la a fɔra ko janfa wo nin taabolo wo propagande de bɛ ka kɛ o ko ka jamanadenw lamuruti ka sɔrɔdasiw lamuruti ko bɛɛ lawulila mun kama o ye de ka se ka jamana fangabolow k'u lagosi k'u nɛgɛbɔ mɔgɔw la coup d'état ka kɛ o de ye atteinte à la sûreté intérieure de l'État u bɛ fanga bolo faraw u b'u lagosi fo ka se ka u ka fanga bɔ ayiwa o de fɔra procureur ye o de ta o de kama fana a ye mɔgɔw bila kaso la ko coup d'état mun tun bɛ kɛ ko bɛnkan tun b'u ni bugu de cɛ o fana bɛ yen an tulo b'o fana la arajow y'a fɔ mɛ n'an ye ɲɔgɔn ɲininka a ko yɛrɛ la ne bɛ n yɛrɛ ɲininka fanga mun wulila ka nin ɲaɲinini kɛ tan k'a fɔ a bɛ ni maaw cɛ ka t'u di sariya ma u ni kaso de ka kan mɔgɔ fagalaw ka kiiri bɛ kɛ yɔrɔ min k'u n'o kaso de ka kan ne bɛ n yɛrɛ ɲininka o fanga ye élection de y'a sigi Mali kunna sariya la wa ne bɛ n yɛrɛ ɲininka o la ni élection y'a sigi o dalilu bɛ yen wa n'a tɛ yen o tuma mun y'u sigi fanga in na sababu jɔn y'u sigi fanga in kɔnɔ yalɔ waati kɛra jamanadenw wulila k'u ka fanga kɔrɔ bɔ yen ko président kɔrɔ min bɛ k'a ka démissionner o mankanw nana an ye dɔw natɔ ye u nana ni marifaw ye mais o k'olu mana coup d'état la dɛ u nana jamanadenw de dɛmɛ dɔrɔn balawu ka dabila fanga ka segin civiliw ma transition civile yɛrɛ ka sigi a ka ban n'u ko k'u y'o fɔ n'u k'u taar'o fɛ an b'a fɔ coup d'état tɛ u farala jamanadenw kan mais o fɔli a n'a kɛli est ce que a kɛra wa ɲininkali bɛ yen mun fanga bɛ yen bi o ɲininkali bɛ kɛ o minnu ye nin ɲɔgɔnw kɛ olu farala ɲɔgɔn kan ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn a la ka na i donni fanga kɔrɔ k'a bin ni sariya ko k'o de tɛ bɛn o tuma ne bɛ procureur Kasoge ɲininka est ce que a wulila olu kama ni sariya ye wa est ce que a bɛna dɔ f'u ye ni sariya ye wa ou bien sariya in dilannen bɛ de ni e bɛ fanga la i y'a ta cogo cogo o tɛ lajɛ hali e y'a ta cogo min mɔgɔ wɛrɛ kana miiri yɛrɛ k'a b'a ta ten parce que kuma in nana kɛ sa dalilu tɛ yen dɛ dalilu mun tɛ yen a kɛra a b'i kɔnɔ k'a ye mɔgɔ minɛ a y'a kɛ o ye tiɲɛ ye mais a y'a minɛ a b'a kɔnɔ o fana ka gɛlɛn dɛ Kasoge sera ka mɔgɔw minɛ k'a b'u kɔnɔ o kana kɛ baasi ye a k'a ɲɛɲini puisque n'a b'u kɔnɔ f'a k'a ɲɛɲini a mana ka dalilu sɔrɔ problème t'a la mais minnu yɛrɛ y'a kɛ n'u ma nɔ minɛ dun n'u b'o o fanga kɔnɔ u sigilen b'a kɔnɔ jamana b'u ka bolo kan bi o dun fana kɛra nin sariya kelenw de ko olu nana cogo min u kun kana na ten o tuma Kasoge b'u nɔ minɛ n'a t'u dɔn minɛ ale ye dancɛ don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sariya ko la wa ou bien sariya in bɛ to ni mun bɛ fanga la o sago de bɛ kɛ mais sariya tɛ lajɛ tugun o de la an bɛ siran souvent kuma ɲɛ parce que ne tɛ gɛlɛya yɛrɛ ɲini nin ko la mais n b'a fɛ k'a fɔ sariya dɔnnaw ye u sera sa u ka Mali bila a ka sabati ni sariya ye a sera u ka kojugu dɔw ye k'u to yen parce que nin fɛn o fɛn fɔlen filɛ nin ye
k'a kɛra k'a tun b'u kɔnɔ o de kɛra o minnu y'o kɛ olu de ye nin ta ka taa di kasokɛ ma sariya dun ko n'i y'a kɛ san 10 kɔnɔ i nɔ bɛ minɛ mais kasokɛ kalo 4 dɔrɔn don dɛ o tuma n'i ma wuli e yɛrɛ ye fana kasokɛ i ye sariya dɔ sɔsɔ dɛ forfaiture bɛ yen dɛ o fana ye crime de ye dɛ ou bien dɔw bɛ crime kɛ fɛn tɛ bɔ a la dɔw b'a kɛ olu bɛ minɛ en ce moment an b'an yɛrɛ ɲininka o de la ne b'a fɔ n ko Mali sariya jamana tɛ Mali ye jamana ye a bɛ ɲɛmɔgɔw sago la u y'a kɛ cogo o cogo u ye sariya bato u y'a sɔsɔ awa a b'u sago la olu ka sariya sɔsɔ tɛ lajɛ n'i yɛrɛ da tora ka maga a la a bɛ fɔ k'i ye kojugu fɔ nin ko in bɛɛ la kojugu ko ka fanga lagosi mais i ye ko mun kɛ o de b'i lagosi wa ou bien ne y'a kɛ dɔ y'a ɲɛfɔbaga de b'e lagosi ko mun kɛra o de bɛ ka fɔ donc an ka bɔ o kɔnɔna na n'i ye ne ɲininka nin kiri kuma 2 de b'a kɔnɔ bamanankan na ne bɛ da ɲɛ a y'a minɛ a b'a kɔnɔ nin y'a kɛ fɛn tɛ bɔ a la a sabanan kiri in bɛɛ lajɛlen bɛ siran dɔ de ko fɔ o tuma jɔn sirannen bɛ jɔn ɲɛ nin ko la jɔn sirannen bɛ jɔn ɲɛ ɲininkali bɛ yen dɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min sirannen don an ka ɲɔgɔn ɲininka o la ne kɔni bɛ se ka jaabi kelen di papiyew bɛ mun yira an na ka sɔrɔ k'e sirannen don a kana bɔ a nɔ la mais siran wɛrɛw b'a kɔnɔ ni kow taara ɲɛfɛ o siraw ɲɛ bɛ dɔn a kɛtɔ b'a la salala